Mali sordasi tɛ ninnu ye nka jɛkulu mun bɛ yen n'o ye SEMA ye coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye Mali jamana kɛlɛ san caman fɔlɔ yanni ka to u ka bolonɔbila kɛ sɛbɛnna san 2015 la. Kabiri o waati foli sisan Kidal dugu mara koɲɛ bɛɛ b'ale de bolo. Kidal dugu nafamaba in lakana b'a bolo. Kidal kɔnɔ Bamati marifatigi ninnu bɛ jɔyɔrɔ nafamaba de fa dugu mara taabolo la ka tɛmɛ hali Mali jamana kan. O ni ka dɔnnikɛ jɛkulu dɔ ye nin fɔ utukalo la. Ibrahim Ag Mustafa n'ale ye kɛlɛkɛcɛ minnu bilalen don sirabada la y'a fɔ k'ale ka cɛdenw bɛ yen de walasa ka jiko cɛjugu i n'a fɔ maa minnu ɲɛnamininen don dulɔ fɛ walima kiribikiribifɛnw fɛ. N'o kɛra Bamati jɛkulu kɔrɔ ninnu ka mɔgɔw b'a fɔ ni mɔgɔ minɛlen ninnu kan ka ɲanki silamɛya sariya fɛ a ka tali dɔ senfɛ silamɛ kiribon dɔ la. Kirikɛlaw n'u bɛ wele ko kadiw tun bɛ ka dugukoloko kiri dɔ tigɛ. Kuranɛ kun dalen don tabali dɔ sanfɛ wa kirikɛlaw ani mɔgɔ kiritaw kun sigilen bɛ dɛbɛn kan ka tabali la munumunu. Mɔgɔ ɲanginɛw bilalen bɛ kaso dɔ kɔnɔ n'o lakana bɛ SEMA mɔgɔw bolo. Septembre kalo daminɛ mɔgɔ 36 de tun bɛ kaso kɔnɔ u bolo. Yafa bɛ se ka kɛ dɔw ma Bamati jɛkulu mɔgɔw fɛ sani ka to seliba ka se walima sunkalo ka se. Sidi Lola ye nin fɔ. Ni hakilinaw sɔrɔla yen minnu bɛ nin taabolo nin fɔ ɲɔgɔn ya olu tɛ fɔ kɛnɛ kan.